ko yirini na ha ibe la fini ko yirini na mun mama kana ka tinga ni ka fini che chole bolo ala jugu mama ke bibi la magana de mama Mama, John say mama, mama. Melissa. Ha? Ne b'a f'i ye ko n'i kasira i cɛ ka jugu muso tɛ kasi sa. Nasa. Fili b'a la ne ka taa ne ka fini ko yirini na. N ka kulusi min ka di ne kulusi bɛɛ ye. A y'a jo t'o la a t'o ma ne tila ka taa ko da fili kan walayi garange t'a da golo kan. Na e tɛ taa ekɔli la bi yan. Ne ma taa ekɔli la. Ɔ i ɲɛji cɛ kɛ. Ne ma se ka n kunkolo siri yɛrɛ mama a bɛ ka digiri. Ayi a jan sa ne b'a siri ne b'a siri. E ala fili bɛ ne ka lagare tɔɔrɔ mun na sa han. Ta i bɛ t'i ka saki ta dɔrɔn k'i boli ka taa y'a mɛn. Han i jija i ka kalan kɛ dɛ. Kana kasi sa ma dɔn ne ka lagare cɛ ka ɲi koyi. A cɛ ka ɲi sa i ma ye i cɛ ka ɲi yɛlɛ sa. I cɛ ka ɲi. Ayi sa i jɔ n bɛna wari d'i ma. Taa i ka saki ta i ka taa. I y'a mɛn. Kana dimi dɛ a to n ma n bɛna taa min kɛ fili la sa ne yɛrɛ de b'a dɔn. Nin n bɛna 40 bɛɛ de d'i ma. 40 filɛ nin. I ma 40 ne tɛ 40 fɛ ne tɛ 40. Jɔ n bɛ 20 fara. Wa n y'a kɛ 80 bɛɛ de. E yɛrɛ b'a dɔn bi yɛrɛ ne ma se ka gilasi feere a filɛ. Ma i tɛ se ka dafa i 100 la. Jɔ n bɛ 100 d'i ma e ne ka lagare de wa kana dimi dɛ. Yɛlɛ. Ya ma shuka. Mama. Ne ye 100 de. 100. Manga jini dɛ. A to masa a to mama in. I ka saki ta i ka taa. I ka kalan kɛ dɛ lagare. Lagare. Mɛsɛ to ka ɲɛŋunu tigɛ tigɛ n'aw ka ne bɛ dimi ka bɔ kilasi kɔnɔ dɛ. Ka bɔ sa aw ka mɛsɛ in tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye taa. I ka saki ta i ka taa. Kana foyi fɔ mɔgɔ si ye. Sali lagare. Mama. Lagare. A bɛna mun kɛ tile ye? E tɛ fa ko e de fɛ yan. Ne fa ko e de fɛ. M'o tobi ka bilen. Ma i kana to jugusago in bolo n'o tɛ a bɛ cɛncɛn k'a la dɛ. N t'a to a bolo sa lagare n yɛrɛ de b'a tobi. Ma an bɛn. K'an bɛn. O tɛ ekɔli ye o i bɛ tɛmɛ yen kan ye. Grammaire b'aw bolo devoir b'aw bolo o foyi tɛ se ne Binta ma ne ko i kan ka baara de kɛ e bɛ fini nɔgɔ ko la depuis dugu jɛra i ma kilo la fɔlɔ yɔrɔ ma furan mina ma ko ekɔli hey sɛbɛkɛlaw de ta yɔrɔ ye ekɔli ye dɛ i ye sali tatɔla ye ekɔli la i kunna tumu bɛ wuli k'u jɔ i tɛ taa n ka baara kɛ n'i bɛ hɛrɛ fɛ n'i ma taa n ka fini u bɛ bɔn ne jigi kɔnɔ Tani Binta ne kuma dumuni kɛ a fɔra e ɲɛna ko dumuni fulama de bɛ so in kɔnɔ yan a bɛ yan dɛ a tɛ bila i kɔnɔ de n dɔgɔ ka samara galon ka bɔ i sen na a galon ka bɔ i sen na Tani Binta samara tɛ ne a galon ka bɔ i sen na ne man kangari de ye n k'e kana sali ka samara don wa fili est-ce que e ka kɛnɛ ni sali ka samara t'i sen na a ka ɔrɔbu b'i kana n'a ka ɔrɔbu t'i la hali ala ma taa silipu e b'o don i la i kɔlɔsi ne la dɛ denw i kɔlɔsi ne la ne t'i ka terejugudenya ma sɔrɔ so in kɔnɔ yan fili i kɔlɔsi ne Binta la tɛmɛ i ka taa n ka finɔgɔ ko mɔgɔlankolon devoir b'an bolo kɔngɔ bɛ ne la a tɛ foyi la du in kɔnɔ yan dumuni kɔ fugari bɛ dumuni min kɛ mɔgɔ si t'a kɛ furanna ta i ka n ka yɔrɔ furan
nin den nege foyi tɛ ne la ni nege foyi tɛ ne na kabi nin den dora du in kɔnɔ yan don min na ne Binta ni hɛrɛ farala ne ye mun kɛ Ala la sa I mana kuma ni fa ye tere juguya ɲɛji bɛ bɔ a bɛ don I yɛrɛ da a bɛ ci da I ko gɔyɔ I b'a y'i ɲɛ la ne ni n dɔgɔ ka kunna ni jala ye anw tɛ dun Ay nyinga doni jigi doro nyon kunda yanga. Depuis wakati jumɛn Wala kera kile flay boy. I ma don I ɲɛnafin ɲumanw na sa ko fɔri kɔ n kɔnɔ falen don n tɛ se k'a bɛɛ f'i ye bi o Cogo di? Pariko in Nkala ka min to sena. wallahi Alisa. ne senna mɔgɔ ci ka mototigi ci ka mobilitigi ci n ko jɔn ni ne ye n ko ayi n ko ne tɛ a ye n ka wari di yan a san kɛ dagabana Awo. ko turu ma se ne ma Binta e yɛrɛ ka wari ko n ko wari ko t'o la dɛ a ye ne ta di yan bɛnkan ye bɛnkan de Dabali abara. Pari mɔgɔ 10 o téléphone fo mɔgɔ 25 la. O ma to 10 dɔrɔn na tani. jinɛw Ne ko jinaw farala pari mɔgɔw a kan. bɛɛ ni Ala de cɛ Ne ko an ka jeli do. A bɛ togo di sa? Sali Sali taara ekɔli la fɔlɔ Allah. wallahi Sali kɛra bogotigi ye dɛ Nyana fe bumena. bazɛw n'a bɛ jalasiri wagati sera dɛ Kana ni fɔ yana. don kɔni ayi tɔ bi jala kelen ne siri ne ta denfa jala m'o fara n ka denba jala kan ka kɛ kelen siri n cɛla ka kelen siri n kunkolo la kuma banna ayi ne t'a misɛnman fɛ dɛ e kelen fila ne kelen b'a fila a siri kɛ ka dɔ siri n cɛla ka dɔ siri n kunna a bɛ duwawu de jala don ma ko f'i ye subaga dɔ de nalen don an ka du kɔnɔ subaga ka layi fara ni barakate to jamana kɔnɔ o tɛ mago ɲɛ nin ta la koyi nin bɛ komi n'a fɔ a ka ne ka sali ni joli min ayi a fɔ k'o ka kunna a fa ɲɛna k'o joli tɛ ta k'o ka kunna Fatu n b'a bɔ a la i ko masakɛ surafana ayi ne b'e dɔn bilahi n b'a bɔ a la i ko masakɛ surafana o subagamuso t'a dɔn k'a fɔ k'ale kola yiri min filaburu la ko an ka sira ni kola o lili de la ne sigilen b'o yiri camancɛ la kaki a banna awɔ e fɛnɛ kan d'o ma fo ka to yan o tuma a bɛ position jumɛn na se bɛ jɔn ye i ka cɛ tɛ o balimakɛ min fatura kɛ o denmusonin de nalen don i daga bila anw da la yan Filike u ko ten ko ni cɛbakɔrɔ ye dimi don muso la fo k'i sa dimi tɛ kun i la o tɛ Ala kɛlen k'a fari ɲɛ kan ni ni Ala cɛ i filan de y'a fari ɲɛ a tɛ kun i la mais n b'a bɔ a la walahi ko denni fitinin tun bɛ suɲɛli kɛ yɔrɔ a fitinin a tɔgɔ de kunna n'a tɛmɛna dɔrɔn a bɛ nɔrɔ a la paki ka bɔ fitinin mun ye saw fɛ yan fɛn dɔ mana kɔkɔ mɔgɔ la fura tɛ sɔrɔ a la o latigɛ mais ne ta tɛ bila ka tɛmɛ dɛ ayi e dun ye tan de o ko la o tan sinon sisan m'a sɔrɔ a yɛrɛ y'a bila a yɛrɛ ye n b'a da a tɛgɛ di ɲɛ min y'a natɔ ye o b'a tatɔ ye sinon kɔni b'a dɔn i ye muso min ye a bɛ taa sa i t'a to k'a mɛn dɛ n kama fo ni changera ne kɔ jɔn ye bugɔ nin bɛ kasi kana o jɛ i taara k'an to cogo min ni min ma fara a kan o ma bɔ a la n yɛrɛ bougera ni min ye n taara dɔ de fara o kan ka na Amaba
Fili. Ni ko ni kama na ka. De mate meni denika. Aka haram. Oh. Ere do to to. Tekebe. Wani ko kala subaga ya la ko. Ni nege fu itene la so ngona ya fatu wallahi. Ya jita to ko be de ta. Kabi du mec. Abeni ko ni. Bidon kele. Abodo ku na ka sa ba ko mo ko mi ni tege to. Wani ya ne ba fo jiyan toro bebe ka da ka so ngona. Bara mene be ni so ngona. Ate chi de. E kele ni den kele ni che kele ale yere na do fara baraka suno bara de bia. Wa be dumuni ke. Amo ko su te fa ko. Ni ma mo ko su ko do ya kla ka be fa. Mo ko su ko du te bure. Ati fa ko. Ali mo lo bora kele ni ya ke tala wallahi ni dini ba. Ne do ko te balana kono de. Esige nya ba sigi to ena. Muri ni ba yere kalama. Ne ta jete. Ni me nyini ngana dusukundi ninge kane fakanshi so ko. Odu ba fo ko kenema de. Ube de mi bora ora kini bi fe kala du kaso. Ni mi farata la ka bi ka du ti am ni de ona ito kalama. Fatu Wallahi ala ko ne do fiana. Hali mo ko chema na de so kenema ni ma farati kala du kaso. Wallahi ala ba abi du ti am ni de ona. ni ne ma nkolosi. Abi ka nyake to ko do na re. Na la je. Na be sunu bore. Ibe ni ji kati. Ngati ko. Kega tane ka jita. Anche. Bararo. Barosi. Si. Nani sama. Ufana sani ba isi bisa. Allah Ba fili. Awedi. Isi bisa. Ina ne sama sa. Ina ne sama pembela. Ubai mana naere. Nenda ne sama isa bisa giko. Pembe bine ko. Album ko bine ka sagi ko. Ubai mana sama juma. Ne bai ka sama bine kun sa. Ne ku ibini bela itara ekolle biya. Ni tara ko lawo. Tiens fode. E kalange bi. Yaro misi ko mo kip to ka ta ekolle kip ta klunge de. Aye baka mise ba nyangunu ne tiga mogola na ofuna ne funa bi dimi nga po classroom. Na kunenga sama be sayo. Aba kono sani bramso. Aba kono. Nanga tangadi, nanga. Ni isa. Pembe de la. Na sagi kai. Ne ra ka sagi takana. Album ko ba ko. Papa. Allô? Awo. Ko film ta ko lawa. Annana nga madu wan amata yere di. Aya mako dun na nga yere ba do mun ni. Ha? Ba di di yere di ha. Ay ni jara ko jugu wallahi ni jara. Awo. Wallahi wudu. Wallahi wudu. Mun bi min fi baki Allah yere di kama. Ibi film ni ba fi yere di. Kana hine mene de faka kalandi ke. Kon bado ko mbi tuga mina ni di nga tuga be fudi. Dogoni ni sinde plaka da fama. Mais alama si jandama. Donc ni di na ke suya were ni fe drum to de biche. Awo. Wala jarani. Ini ki yere ha. Merci beaucoup.
Ni mun se ka fili bali ka taa école la. Fili. Naam. Naam. Fili e bi ban ka taa école la ka sabu kɛ mun ye? Tɔnɔ jɔn fɛ? Aw ka misi de bɔra ka ne wuli sisan. Wa kuma ko divar b'aw bolo. K'e ma taga. Mun de b'e bali ka taa école la dɛ? Hein? N bɛ ka kuma i fɛ e jɔlen don ko mun ma? Foyi. Fili e b'a fɛ ka ne tɔgɔ de tiɲɛ wa? Hein? Ni ko aw mɔgɔ fila dɔrɔn de bɛ ne bolo yan. Wa n ka ɲɛnamaya bɛ ne d'aw fila ma. Hein? Ne bɛ tagama sen na ka n ka wari bɛɛ labɛn aw fila dɔrɔn ka kalan ma. E bɛ ban ka taa école la mun na? Fili kana n ka balimaya la nɔgɔ sa. Ne ye fa kanu de. Ala y'a miniji dɔgɔya ne ko e de bɛ ne bolo k'ale ɲɛnafin bɔ n na. Mun na e bɛ ne dusu kasi? Fili i tulo minɛ. I tulo minɛ. I bɛna kɛ yoko fila ya? To alama ala kana mɛbaga caya jinɛ wa wɔkulo ayi ala kana mɛbaga caya dɔ de wari in ta o tɛ se ka kɛ o. Jara bɛ ne faga bi. Kɔri Salima wari in ta ka tɛmɛ. Ayi. N y'a to ala ma koyi. Sali masa ala ayi o tɛ se ka kɛ o. Sali de bɛ sɔrɔ ka wari in ta o. Ni mɔgɔ ye wari in ta a tigi b'a labɔ bi. Dɔ de wari in ta sa o tɛ se ka kɛ o. Ka wari minɛ sisan ne ye wari in da yan de. Masa. Sali ne ka wari bɛ min? Sali ko tɛ ya? N ka wari bɛ min? Ma kɛ ka wari wa? N ye 400 da télé sanfɛ sisan i fa y'a di ko nasɔngɔ ka taa n y'a da télé kan n donna wari tɛ a bɛ min? Ma jinɛ de y'a ta. I tɛ wari in bɔ ka diyan Sali. A bɛ ni san bɛɛ. San bɛrɛ bila ka bi da. Mama, a bɛ ni ka école cɛ ne ma ta. Wari in bɔ ka diyan, wari in bɔ ka diyan. A bɛ ni ka école cɛ mama ni ne y'a ta ne ka kɛ 0 école la. Jɔn de donna ne ka so kɔnɔ ka taa wari ta? An bɛ Lipton wuli la ne nana sisan n bɛ ka na bɔlini ta sisan an bɛ ka taa Lipton n bɛ bugu ne. Mun kasi ko kɛra e bugɔra de ya? E bɔ n da la dɛ. E m'a fɔ an kana nkalon tigɛ a mama ne ma e ka wari ta wale mama ne y'a ta an su ka don boîte kɔnɔ nin kɔnɔ bilayi ma ne
ne mata. Mais be mun bolin den sabala. Kam ka taa Lipton wula mira nfe. O ma bolin te mira nfe ya. Ay ulu ka bolin bɛɛ ka dɔgɔn. I ka segin ka bolin de salin te kuma caman fɛ. Awɔ. Fili be mi? Ne ma n'a sɔrɔ yan de. N'i y'a mi da ko mɔgɔ bɛ nkalon da mɔgɔ la mɔgɔ bɛ nkalon da mɔgɔ la n ye wari da télé sanfɛ sisan o tuma se ne bɛ wari fɛ ka tagama wa jɔn donna ne ka so kɔnɔ maa bɛ nkalon da mɔgɔ la maa bɛ nkalon da mɔgɔ la a b'a girin da kɔngɔ bi o nasɔngɔ de tununnen filɛ nin ye wari ma tagama mɔgɔ ma don ne ka so kɔnɔ a y'a kɛra jinɛmoriya ye ayi ni fili ma ne ka wari ta dɔ ye wari in ta Kodi Fatu ndaga wuli kurun ta dɛ ɲɛ b'o la kabi yan guloki b'a ɲɛ jugu kan koyi n ko hakili jigi la n bolo bɛna ne fili min y'o ta ka cun nka ma fa ɲɛ jugu ɲɛ ɲuman ko da la walayi ko bɛ ne kan bi n si so kɔnɔ o de ye tiɲɛ ye ko bɛ n kan dɛ i ka cɛ bɔtɔla ye nasɔngɔ di ne de y'o nasɔngɔ minɛ ko ka sagasaga wari dalen télé sanfɛ a yɛlɛnna wa a jiginna wa ne ma kɛ ala ye k'o dɔn e bɛ se ka kɛ ala ye k'o dɔn e bɛ se ka kɛ ala ye k'o dɔn mɔgɔ min bɛ ka wari ta so in kɔnɔ e t'o dɔn n ko diɲɛ don o don e b'i ɲɛ datugu mun na mun kelen de la n b'a kɛ e bɛ se ka fɔ k'e t'i ka wari tabaga dɔn n ye Sali ɲininka Sali yɛrɛ kasira k'ale m'a ta ayi Sali ɲɔgɔnna fitinin o bɛ taa mun kɛ 400 na Sali bɛ 400 yɛrɛ dɔn k'a b'a ta Sali yɛrɛ bɛ 400 dɔn wari ye wa se nun tɛ wari fɛ sa Fatu e ni Sali ni n ka cɛ tun bɛ waati min a ka wari tun bɛ tunu a tun bɛ tunu ayi yɛrɛ fana ko dɔ dabila sa n'i ye san 10 kɛ du kɔnɔ kɛ walahi ni zon donna i ka du kɔnɔ hali tile kelen walahi i b'a dɔn k'a fɔ ko nin ye so ye ou bien nin tɛ so ye wari ma deli ka tunu so in kɔnɔ mun na a bɛ tunu bi n tɔgɔ ma ne Fili de ye wari in ta a banna mako bɔ nin yɔrɔnin de la a banna nin dennin mina ne faga koyi ne dun y'a fɔ e ɲɛna yan o n ko dɔwɛrɛ t'a la dɛ n ko tɛgɛ wusu de don hali a tɛmɛtɔ wari bɛ pan ka nɔrɔ a la ne m'o fɔ e ɲɛna yan ne yɛrɛ dabali banna walayi ne t'a dɔn ne bɛ aw bɛɛ fɛn bɛna fɛn tilen kɔngɔ la ale kelen kama o de kosɔn buru san ye o ye buru b'a kun ni burushɛti t'a kɔnɔ a kɔni mana mɛlɛkɛ ye k'o ta buru belebele b'a bolo ayi e ne fila bɛ da o buru kɔnɔ wa o kɔnɔ falen de don f'a bɛ dɛsɛ ka datugu a b'a wari bɔ min ko b'a bɛ taa baara dɔ de kɛ sisan ka bɔ a la min a bɛ mun baara la a bilala ekɔli kelen min na a yɛrɛ dɛsɛlen n'o la a b'o ɲa denmisɛnnin mana wari jɛ a ye hakili k'a bɛ kalan ɲa mais Fatu ne tɔɲɔnen don sa ne tɔɲɔnen yɛrɛ de don n si so kɔnɔ ne ko i t'i fɛɛrɛ kɛ k'a bila ka taa ni ne ye n da maga nin taliko la ne ka furu b'a da fɛ hali o don na ne ni Jara ye mankanba de kɛ Fili nɔfɛ ko ne bɛ Fili ye fo ka ɲɛ bɔ tara la ni ne ko ko n tɛ Fili ye ne yɛrɛ de bɛ bɔ du in kɔnɔ yan n b'a kɛ di a fɔ Fili ye moriso taga daminɛ kɛ a fɔ Fili ye moriso taga daminɛ Fatu wallahi Fili sigilen don koba ka so in kɔnɔ yan a ye moriso taga de daminɛ nka ne dun b'a bɔ a la fana ne b'a bɔ a la a yɛrɛ a taalen bɛ sɔrɔ 400 dun yɔrɔ la ne t'a yɔrɔ dɔn n y'a wele fan bɛɛ ka don sigiɲɔgɔnw fɛ n t'a dɔn a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ne bɛ se ka dun gurugurugu la n'a ma taa dun bɔlɔn fɛ a b'a dun min i t'a ye o i t'a ye mais ne tɔɔrɔlen don dɛ ne tɔɔrɔlen don dɛ a dun mɛn o mɛn kɛ fɛn b'a bɛ taa n'a ma taa ja la a bɛ taa goya la a fɔ ne dɔ f'i ɲɛna ni yɛrɛ ma kɛ kunnaja ye nin ye nasɔngɔ ye ni ne kun bɛnna ni wari ye dun n bɛ taa kaso la kɛ
numara hal ni ni fo nga cɛ ɲɛna ko wari He, ɲa so kɔnɔ o bila a tɛ da la yɛrɛ o kuma dabila pepewu o tɛ dɔw la yɛrɛ ni min bɛna kɛ sa wa n'an bɛna bu de kɛ ta la wa an bɛna tiga ni muru de balabala wa tilela ka sɔrɔ yan n'ale nana ka sɔrɔ dumuni tɛ so in kɔnɔ yan ne ka n ka minɛnw dalajɛ depuis sisan. ayi ayi fo sa Tanti, ne nana sawa. Wam sento flip sugo feneta. Fili ni wari bɔ min ni wari in bɔ min ma wari ta ne ka tabali sanfɛ yan. Tanaka rom ne ma wari foyi tɛ ka tabali kan. jumɛn jɔn de y'a d'e ma Fili ye ne ka wari ta. Tan wale ne ma wari tɛ ka tabali kan. suɲɛli ye tiɲɛ ka mɔgɔ ka wari sɔrɔ tila ka n'a tigi la diya n'o ye Fili ye ne ka wari ta sa o yɛrɛ tɛ ne da o n ka nasɔngɔ da tabali sanfɛ jinɛ de donna ne ka so kɔnɔ wa kulɔ de donna ne ka so kɔnɔ. Ne tɛ wale ne ma maga wari foyi la. wa denmisɛnnin ala tɛ mɔgɔkɔrɔba ɲɛ dɔn n bɛ ka ɲɛ joli ka tiɲɛ fɔ i dɛsɛlen bɛ ka tiɲɛ fɔ ni dala gɛlɛya ye Dɔ de wari di ne ma. cɛ ni minɛ dɔ jɔn ye wari de ma dɔ jɔn. Ne t'a dɔn cɛ dɔ de don. cɛ jɔn cɛ dɔ jɔn. Cɛ dɔ ne n'a bɛnna de. awɔ o bɛ wari saraka bɔ la ayi wari fulama de b'o bolo ka yala yala ka di mɔgɔw ma. wari yɛrɛ bɛ ye ɲɛna bi janko k'o saraka bɔ i jɔ tan a bɔsɔn nege y'a minɛ a taara tali kɛ e tɛ se ka fɔ i ba ɲɛna k'a ka hali bɔsɔn kelen san ka di ma nin bɛ dɛsɛ ka bɔsɔn san ka di e ma. Fili bi bɛ si polisi la. Tan wale ne ma maga wari foyi la wale garam ne ma maga wari foyi la tan. Suɲɛni fɛnɛ faralen ta kan. a b'o kɛ ka kɔrɔla n'o nana o. Fili suɲɛni faralen ta kan. Ne ma maga wari la wale ne ma maga wari foyi la tan garam. Ne ka n ka nasɔngɔ da tabali kan e ka t'o ta ka taa boisson san k'i kɔnɔkolon jɔso la ka na n'o tɔ ye ko ne k'o ta. Fili ne ta tiɲɛna Fili kɛra zo ye. Fili kɛra zo ye. Fili donna suɲɛni na. Fili ye ne ka wari ta. e ma maga wari la e ni wari bɔ min. Fili ne ka wari ta wa. Binta laji la Binta a ye muso faga koyi Binta. k'i da du kɛnɛ cɛ ma kɛ la fana Binta mun de kɛra. Fili tɛ yan ko Fili wa. Fili tun bɛ n'i muso faga yan. Fili mun de k'i la. Binta ko Fili mun k'i la. Ne sara Fili de ne faga. Binta. Fili nɔ don dɛ. Ni ne sara Fili de ne faga. Fili. ne yɛrɛ tun t'a dɔn k'a fɔ k'a tun bɛ se k'a ɲɛ yɛlɛ tan. a ka ɲi n y'a faamuya. Jara bɛ ka Fili la tiɲɛ dɛ. cogo di. I ye 400 min di ne ma sɔgɔmada in na ko nasɔngɔ i bɔtɔ la. Fili de ye 400 in dalen ta yan tabali sanfɛ ka taa biscuit chewing-gum bonbon mana fɛn sugu bɛɛ san n'a ye ka n'i ɲɛ waga ne la 200 b'a bolo ko ne k'o minɛ. Fili fana ka soɲɛ kɛ. Jara den bɛ ne yɛrɛ bolo ne tɛ nkalon foyi da la Fili la so in kɔnɔ yan. E ye wari don ne tɛgɛ k'i kɔ don dɔrɔn ne donna ka wari da tabali sanfɛ yanni ne k'an yɛlɛma o y'a sɔrɔ Fili donna ka wari in ta ka bɔ. A bɔra a bɛ segin ka na bonbon b'a bolo chewing-gum b'a bolo biscuit b'a bolo ani boisson 200 dalen b'o kan ko ne ka hɔn o la. O tɛ ka ɲɛgɛnɛ kɛ bama ka b'o la k'an kin. n'a ka ɲi wuli kelen ni soɲɛni n t'o kelen ni jala bada. a t'o ma. Ni ne ye nin ja Fili la wallahi hali wari min bɛ bila so kɔnɔ yan Fili b'a ta nin tɛ se ka na nin ja Fili la Jara nin tɛ ko kɛta ye dɛ. Fili
ne ko mun de e bolo se wari ma Ne ma maga wari la ngaram. e ma maga wari la fili Ay. e taara biscuit ni boisson minnu sa e y'a wari bɔ min Chéri de ka portefeuille bina ko ne ya taga da ma wari di ne ma. fili ni ma kan ka dɔ galon tigɛ la e b'a fɛ ka fɛn min daminɛ ni tɛna to i ka o sɔnni kɛ du in kɔnɔ yan dɛ an ka kabila bɛ nso ma bɔ la kuma t'a muso ma ma han e bɛna furu ka taa waliso de kɔnɔ a fɔ ko ne ye nso lamɔ cogo di ka ne kuma suuli yan o tɛna kɛ kana dan boli ma dɛ i bɛ segin ka n'a sɔrɔ du in kɔnɔ yan an ka kabila la nso ma bɔ yen kuma t'a muso ma ma. denmisɛnnin suɲɛni jago la. Ala kana mɛnbaga caya dɛ. A kɛra di? Binta. E ma wari di o. Ayi hakili kun bɔra de sa. E yɛrɛ ko ko ka saga tobi ne ma wari di ko bɛ kɛ di. Ne ko ne ba dun. Sali bɛ aw ninnu fɛ yen dɛ. Ko sali bɛ aw ninnu fɛ yen. Awɔ. Ne m'a f'i ye n ko den ka yaalaba in man di ne ye. A mankanw bɛ yen sisan a ma taa yɔrɔ jan koyi. N'i y'o ye ka ɲininkali kɛ n'i ma fɔ k'a bɛ yan fɛ a bɛ yan fɛ den t'i lamɔ ten dɛ. Ayiwa n kɔni bɛna min f'i ɲɛna n'i m'a lakasi a b'i lakasi don dɔ dɛ. Binta hali ka bi diya i la i tɛ se k'o fana fɔ. Ala ka tile yɛrɛ sa. Muso kɔnɛ. Nefa, neta. Ni boram. Ni kun jolo me afi aburni ko ne bigi wele mami. Ni ala ko na ko ni ka jena tige peri ni. Vraiment merci. Non, ni jaran ko di. Ega honna e garsige. Ay amina sa nyere dadi. Amina bidili. Amina nyere dadi. Ni yake mo do yo ba ta do gutana. Nga fembe ba ko. Merci. Dinto sango mo were din turuti dinto gui ma turuti dinto la ma dinto sango mo were din nyere here dinto la fɛn fɛn bɛ mɔgɔ lafiya so in kɔnɔ o si tɛ kɛ ala ye mun dɔn wasara ne tɔnɔnen don sa walayi ne tɔnɔnen don
n'i ko k'i bɛ kuma k'i tɛ mɔgɔ bonya n'i ko k'i bɛ kuma k'i ma mara tɔɲɔ min bɛ k'i la tɔɔrɔ min bɛ k'i la o si tɛ ye. Ne b'a fɛ ka e ɲininka o jɔn ni kelen b'a la ka e tɔɲɔ du in kɔnɔ e b'a la ka tɔɔrɔ jumɛn de kɛ jɔn ye du in kɔnɔ dɛ. E ka tɔɔrɔ i ka tɔɔrɔ n'i ka sɔnja n'i ka dusukasi o de bɛ ne ka so in kɔnɔ yan. Ahan ne ka tɔɔrɔ ne ka ɲani ne ka dusukasi o de bɛ e kan e bɛ se ka kelen jumɛn de fɔ ne ye. A bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o bɛɛ de bɛ ne kan. Ni jumɛn de kelen kɛ e ye sa. Ne ko ni ɲɛnajɛbaga tɛ muso bolo i ni fu bɛɛ ye kelen ye. O ɲinan kɛ ne ma kɛ yirikuru ye sa. I ye sali bila ka taa mun na. I ye sali bila ka taa mun na. A b'i dimi yɔrɔ min na ne ba a se yen dɔrɔn. A b'i ni de kan a b'i ni mun cɛ. Ne ko a ye mun tiɲɛ ye. Ne ko e b'a fɛ sali ka kɛ den sugu jumɛn ye a bɛ ɲɛna k'anw bɛna den tigɛ tigɛ k'a tobi ka dun de ya. I da bɛ jala la. Ayi n da bɛ toro de la e kelen don ka den bila yɛrɛ ma den ɲɛlen ko lahaya saga. Waati min ka d'a ye a bɛ bɔ waati min ka d'a ye a bɛ dun fɛn fɛn ka di den ye a b'a kɛ. E bɛ se ka sali filan jumɛn de fɔ k'a bɛna fɔ sali ɲɔgɔn ala ma taa bɔnbɔn duuru la ni musokɔrɔba min ka s'a nɔfɛ. O y'i da sago ye. O y'i da sago ye. Sali ba ma sa a fa ma sa a b'a sago de kɛ. A b'a sago de kɛ. I ye den in ta ka taa n'a ye min kama e de b'a dɔn n'i taalen don a feere de n'i taalen don a don aw ka dugu suyatɔ de la i kun b'i yɛrɛ bolo ni kɔni bɛ min f'i ɲɛna i ka n den ɲini ka na diyan n tɛ kuma caman foyi fɛ n den ɲini ka na diyan n ka kalo 9 de don n den ɲini ka na diyan n tɔɔrɔ la. E ka kalo 9 i bɛna o de fɔ ne ye. N ka kalo 9 de don n ka kalo 9 de don n den ɲini ka diyan n tɛ kuma caman foyi fɛ. E ka kalo 9 i bɛna kalo 9 ko kuma de fɔ ne ye. O kuma na fo ka jɔ hali a taara k'a fɔ ko mɔgɔ nana. N tɔɔrɔ la sa n tɔɔrɔ la n tɔɔrɔ la lajabara e ni ala cɛ sali bɛ nin ni mun de cɛ so in kɔnɔ yan. Aw kun kɔrɔbayara nin ma sa. A bɛ n den ta ka taa n'a ye mun na. Aw kun kɔrɔbayara nin ma. Ne b'a sigi. Aw kun kɔrɔbayara ka cɛ n tɛ jigin nin na mais n kɔni bɛ jigin la cɛ ni muso ye kelen ye wa. Ne ko den wolokun yɛrɛ ye mun de ye diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ bɛ ala deli ka den sɔrɔ mun de la. N ka cɛ kuma kamanagan b'i la. N'i ye den ta sini walasa a fana k'i ta. Walasa k'i ta sini. Awɔ. Min ne bɛ e ɲininka e ni ala kɛ aw denmuso k'a to nin cogoya la a bɛ se ka jɔn de ta. N'a t'i kɛrɛfɛ a b'i ta cogo di. Den min t'i kɛrɛfɛ o b'i ta cogo di. Cɛ an ka tiɲɛ fɔ sa an ka tiɲɛ fɔ. N bɛna min fɔ aw ɲɛna. Awɔ. Den mana kɛ cogo cogo. A bɛ tagama ni ne de jamu ye. Awɔ tiɲɛ don ani joli. Ni mako bɛ den ɲɛ na ka tɛmɛ e kan. I y'a mɛn den dɛ i y'a mɛn den a y'a den dɔ de kɔnɔ i y'a mɛn den a y'a den dɔ de kɔnɔ. Wa kana ɲinɛ dɛ i fana na don. I bolo kana sula ɲɛna dɛ i bolo kana sula ɲɛna dɛ o bolo kana sula ɲɛna. Den t'a la dɛ. Ne bɛ taa n ka so dɛ. I ka furumina na den t'a la dɛ. Ka fɔ ne bɛ taa n ka so. I y'a faamuya. Bonya ti ko la. Ne ye den de ta. K'a den kɔrɔkɛ ma. Awɔ. Ale fɛ yen denmisɛnninw ka bajan yaala in ti ɲɛ ale fɛ yen. Wa ni kɔrɔkɛ den tɛ yen a fɛn o fɛn bɛ kalan na nɔ yelen don a bɛɛ ka kalan na sabula mara bɛ yen mais nin kɛlen don ka den bila a yɛrɛ ma ale yɛrɛ ma se k'a yɛrɛ mara kuma di den ma. O ti fɔ tan o. Ne tɛ so kɔnɔ ne bɛ taa ɲini de ka na ale ni denmuso in de bɛ so kɔnɔ e de ka ɲi ka den mara e de ka ɲi ka den don sira ɲɛnama fɛ. o si tɛ ne ɲɛ sira la. Awɔ e k'i ma kun sa a bɛ nɔgɔya a bɛ na e k'i ma kun. Sali ka nali tɛ sali ka nali tɛ sali filɛ so in kɔfɛ n kɔnɔ n bɛ sali ta ka na d'i ma sisan sali tɛ n b'a ta sisan sisan. E k'i dusu da. E yɛrɛ ka nin da i ɲɛkɔrɔ ka nin lajɛ. I kasira fo k'i kan minɛ o tuma n'e kan minɛra o de bɛna sali la na ou bien e hakili la ko kasi de bɛna sali la na. N tɔɔrɔ la sa. Ayi sa kana n'o fɔ sa e bɛ se k'o fɔ cogo di k'i tɔɔrɔ la ni sali taali digilen bɛ mɔgɔ la bi a taali ma digi mɔgɔ la ka ne bɔ. E den kelen ni ala aw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ n ko sali de b'aw ɲɛnajɛ. A tɛ sali bɛ taa cogo di o ma jɔn de n'aw ɲɛnajɛ. Ka subaga den ta ka na daga bila n dala yan n ka su man di n ka tile man di k'an tɔɔrɔ n si so kɔnɔ. A m'o bila ka taa. Subaga den a bɛ yan. O ma taa. A bɛ yan. I t'i bolo bɔ n kɔnɔ kan ne delila ka mun de f'e ɲɛna ko den b'i ka so ci don dɔ la yɔrɔ. A bintɔ de filɛ bɔgɔbɔgɔ. I tɛ si bɔn tɛgɛ kɔnɔ. A bintɔ filɛ bɔgɔbɔgɔ. Wa n'i y'a sɛgɛsɛgɛ a ma bɔ village de la ka na ninnu b'i min dɔn walahi duguba kɔnɔ mɔgɔw t'a dɔn. Ni nin y'a ɲɛ kelen kɔmi a b'i ko k'i la min tɛ nin si ye. N'a ye kelen kɔmi n bɛ ɲɛden 30 bɔ n yɛrɛ la n fana bɛ don suya la a kama an ka sigi ka lajɛ. O de kɔni b'i o de b'i lafiya. An k'an sigi an ka lajɛ. O de b'i lafiya dɛ.
Allahu akbar. I bi ne ko in kɛ ni fɛrɛ de. Ni salimana. Ni salimana. Ni kale ala la ka bon ka kalima me ko yira nin deni na so in kɔnɔ ya. Ba yira like aba ye ko masakɛ sura fa. O yira la fɔlɔ o kɔfɛ sali ka sɔrɔ kana. I yɛrɛ fɛnɛ. Kan den ta ka bɔ n kɔrɔ. I yɛrɛ kamana ma ga muso den kelen ni ala. Cɛman ta kan den ta ka bɔ n kɔrɔ. Den kelen ba ni ala cɛ. Ko to kuma fɔ. Ko ne de to fɛn minɛ. Ne to kuma fɔ. E binta e ni ala na kira cɛ e b'a fɔ k'e bɛ nin dusu ta mun na? O kuma e tɛ nin ko in. Binta i ka saki filɛ ne saliko b'i sɛbɛ ma wuli ka taga nɔfɛ n t'a fɛ ka tɔɔrɔ n ka du in kɔnɔ. Jara wala i filila. N t'a fɛ ka tɔɔrɔ n ka du in kɔnɔ dɛ. E ye nin ye Fatu. Binta ne lamɛn. Sibiri ka ja tori nɔgɔ in tata. A banna. N kun hakili b'o de ma sibiri ka ja ni tori nɔgɔ in tata wa kana ta. Nin tɔ tɛ saliko ye. Saliko tɛ nin ye. Nin tɔ tɛ saliko ye. Wallahi Fatu nin tɔ tɛ saliko ye. Ɲama payi tɛmɛ yan i sigi yan tɛmɛ a lajɛ komi a bɛ siran i sigi. Subaka. I nana min kama i y'o ɲɛnabɔ. Mais i tɛ den dɛ i b'a dɔn k'i ye muso dafalen de yan. I ɲɛlen bɔnna. Subaka. Kana sa ma. Ala jugu. Kana sa ma sa. Kana sa ma. Nin deni tɛ hɛrɛ sɔrɔ dɛ. Fatu nin deni tɛ hɛrɛ sɔrɔ dɛ. Mun de e bila sali ka sali kɛ mun de y'e bila ka sali kɛ ka bɔ du kɔnɔ e bɛ fɛ ka sali sigiyɔrɔ de ta e kɔni b'a fɔ cɛ tɛ o ko ye sali ta de o. Fatu sali jɔ sigiyɔrɔ. Ne Binta sigiyɔrɔ. Ne Binta dayɔrɔ i b'o de fɛ yan. E bɛ ne Binta dayɔrɔ de fɛ yan Fili. Kana sa ma. Nin deni tɛ hɛrɛ ye. N bɛ koda nin kan. Ne cɛ bɛ ne gɛn e kama. Fili ne cɛ bɛ ne gɛn e kama. Fili ne cɛ bɛ ne gɛn e kama. I ɲɛ bɔnna Subaka Ala jugu. Fo k'e sa. Fo k'e sa. Hali ne ye Jara tɛmɛtɔ e tɛ se k'i ɲɛ yɛlɛ k'a filɛ tuguni. N bɛna min k'e la bi. N bɛna min k'e la bi. N ko Jara ye e fa de. Jara. Ne ye mun kɛ? Hali bi yan. Ne t'a dɔn ne ye fɛn fɛn de kɛ. E ye mun kɛ? E kama ne ka sali ni taara ka bɔ n kɔrɔ. I kama n cɛ ka sagi bila ko n ka taa. I ye mun kɛ hali bi yan? Binta o. E ye mun kɛ? Jara kɔrɔkɛ den don wa a dɔgɔkɛ den don? Fa se wa ba se. O ye mun balimaya juru jan ye. Fɔ ka na ne n'a sunkuru ye. I ye denmisɛnnin ye. I tɛ denmisɛnnin ye o. E tɛ denmisɛnnin ye. E bɛ min dɔn mɔgɔ si t'a dɔn. Tanti wallahi tiɲɛ tɛ o tɛ tiɲɛ ye wallahi. Ne ye nkalon tigɛ. Fili Fatu ye nkalon tigɛ. Kini tigɛ la kɛ na. Wallahi kini tigɛ la kɛ. I jɛnɛ. Ayi kan'o kɛ. Fatu. La ilaha. Ne de ye nkalon tigɛ. A banna o. Anw ɲɛ bɛ min na e ɲɛ b'o la o. E k'anw nana t'anw tɔɔrɔ bilen o. Mais sinɛni ku bɛ da du in kɔnɔ fɛn min e ku tɛ. Ayi Binta ayi kan'o kɛ Binta kan'o kɛ. Galaka ɲini den in lajɛ. I b'i yɛrɛ tiɲɛ na. I bɛ mɔgɔ sa ka baara i kelen bɛ tila k'i ka baara kɛ. I bɛ nin bila min na o ye fɛn kelen bɛ dɔrɔn o ye diɲɛ wuli baara ye. N'a tilala ka baara la i b'a bila ka taa ne fɛ a bɛ taa baara kɛ. N'a tilala ne ka baara la n b'a bila ka taa n sigiɲɔgɔnmuso fɛ a b'o ka finɔgɔ ko. Sinɛni ku bɛ da nin ku tɛ taa. Ala wuli. I ko wuli. Teriya. I ko n'a kala ta. I taa taa ni bolo taa ni bolo. Ata. Ni ne ka di ye ka minɛ ayi. Taa tiɲɛ ne maribatika filɛ. Ngɔki. Ala ye. Ne bɔnɛ jigin den in kɔnɔ. Binta n'i ma wuli k'i jɔ wallahi n'i ka so ci jɔla de. Kamalen kɔrɔma in dɛ. Binta cɛ bi ba kanu ka tila ka den kanu a maloya foyi t'i cɛ la. N'i ma wuli k'i jɔ ni ɲɛ t'i la dɛ. Parce que ne ɲɛ b'i tatɔla de la. Ne poison di Jara ma. Jɔn ma? A fɔ safuru la ye. Ale tɛ nin kɛ k'a lakale. Ayi. A t'a kɛ k'a lakale. A t'o kun bɔ koyi. O kun i fɛrɛ banna ka so bɛɛ la. N'i y'o kɛ i b'i ka diɲɛtigɛ tiɲɛ k'i den ka diɲɛ tiɲɛ. Wuli k'i jɔ. Hali su dugu tila fɛ k'a la wuli a ka taa ji bɔ kɔlɔn na. Ne tatɔ dun.
Fili ko tɛ yan. Jɔn ko k'i ka na? Jɔn de ko k'e ka na? Binta, eu te me sisan. Awɔ, i b'a kalama k'a fɔ sisan ji tɛ ka kaba labɔ. Et puis i fɛngɛ wele han, i y'i kɔrɔ wele village la. O k'u ka ɲina samiya yɛrɛ ka fisa. I tɛ nin lajɛ. Ni nin wuli yɛrɛ de kama o. Numan bolo. O kɔni t'a fɔ k'i y'a la sa. I y'a di cogo min b'a minɛ. Uncle. Fili. E nana. Awɔ. O ɲɛna. Tɔnɔ, an ka note bɔra. Note bɔra? Awɔ. Fili. Awɔ. Ne nisɔndiyara. Premier de classe. Awɔ. Ala, Binta i ma nin ye? Fili de kɛra u ka classe mɔgɔ fɔlɔ ye. Directeur den de e fana bɛ classe kelen kɔnɔ, i y'o dan. N y'o bɛɛ dan. Madame fana den y'o dan. N y'o bɛɛ dan. Tabarikala Fili. Ni nin de f'i ye, n k'i ka kalan de kɛ. Kalan de bɛ mɔgɔ mɔnɛ bɔ. Ɲaamɛ. I m'a faamuya? Awɔ. N'i ye kalan kɛ, sini bɛna kɛ anw tɛ yen, nka i ka kalan de b'i ta. N'Ala sɔnna ma. Awɔ. I jija dɛ. Ɲaamɛ. Cɛ Binta, an maɲi ka cadeau k'a ye. Hɛrɛ kɛ n ka sanga n ka kaba tɔmɔ. Hɛrɛ kɛ n kan jara. Waati si la nisɔndiya t'e kan, waati si la nisɔn. Ni mun ye? Ni den kɛra nin cogoya la, i nisɔndiya kɔrɔ sa walasa sini a ka dɔ wɛrɛ kɛ ka tɛmɛ nin kan. T'i ka minɛn bila so kɔnɔ i ka na. N bɛna cadeau ba de k'i ye, i y'a mɛn? Ɲaamɛ. Awɔ, taa minɛn bila i ka na. Ne nana. Hali kunu, n y'i kɔrɔ wele. Kɔrɔ ko ne ma ko Sali fana ka kalan cogoya ka ɲi. Ko Sali basigilen wa a bɛ ka kalan kɛ. A ti yaala, a ti foyi. N'a bɔra école la a bɛ leçon t'a la. Fo n'a sɔrɔ a bɔra u bɛ baarani min kɛ u tanti sen kɔrɔ. Tabarikala. I yɛrɛ nana ko n bɛn'o f'i ye surɔ ka n'a sɔrɔ i ɲɛ bi n jagi. N fana donna k'a na to yen. Ba bɛ nin de kɛ. Dugawu kɛ i ta ni walitaw bɛɛ lajɛlen ye. Ni o kɛra Ala b'i ka dugawu jaabi. Ne bɛ n ka Saliko kuma de la, ne to hɛrɛ la. Binta Kɔnɛ, ne ko don jumɛn de bɛna kɛ? E Binta yɛrɛ bɛna kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min nisɔn ka di k'a fɔ du kɔnɔna nɛgɛ bɛ ne jara minɛ. Denba ɲuman bɛɛ ka ɲi ka nin de kɛ, ka dugawu k'i ta ye ani walita. O de la Ala b'i ka dugawu jaabi. Ne ka sanni de ka gɛlɛn ne ma. N tilala ka na. N'i sigi yan. Ne ko, y'a dɔn baasi foyi foyi tɛ e yɛrɛ la dɛ. Baasi foyi tɛ ne la. Walayi bi nisɔn ka di kɔrɔ kojugu. Mais don o don e bɛ nin fini fila in de don. O kumana ne bɛ ka finiw minnu san ka d'i ma, finiw bɛ min? U bɛ yen nɔ, u bɛ so kɔnɔ. Finiw bɛ so kɔnɔ. U bɛɛ bɛ yen. Kana n'an tɔgɔ tiɲɛ ni nin fini kelen don ye dɛ. Ayi, ne tɛ fɛ o ka tiɲɛ joona dɛ. N y'a mɛn. Nka bi tɛmɛnen kɔfɛ n t'a fɛ ka nin farafarali ye kan na. Ayi, i kɛlen ko soma tɛ mɔgɔ min na. E Binta fana den bɛ fini faralen don ɲɛ kɔrɔ waati bɛɛ, i tɛ se k'a fɔ a ka nin fini to yen. Ne yɛrɛ bɛna taa fini ta k'a don a kan na. Binta, Ala k'i saje. Walayi.
ne ka du yɛrɛ nɛgɛ foyi tɛ ne na k'a sababu kɛ ka ɲakumu ne ka kuma lankolon fɔ n ye Biko waati jumɛn de e bɛna falen ni ma ɲama ta kana kɛ n ka wagati min na o wagati n bɛ falen Binta i sere i yɛrɛ ye i kun n'a kala wuli sisan n ka charbon ta hey fili yɔrɔ kulu i sereya ni dɔrɔmɛ 40 de fili ni ala t'e fɛ bi e ka doni 40 ye ne kan yan n ka charbon ta i ka taa feere n'a ma ba i kana don yan dɛ fili i tulo bɛ na ni charbon ma ba n'i donna du in kɔnɔ yan n'i tereke i ko dugumakolo fili i tulo bɛ na n'i donna yan ni 40 ye bi n b'i susu fo ka dugumakolo susu i nɔfɛ nin ye mun de ye i mana bila diɲɛ ko la a cɛ i teliya i ma wuli a wuli i teliya a sugulu tere jugu i ka se yan bi ko dɔ ka mugan tori la dɔ ka tan tori la i bɛ bɔ a kalama mun b'a la suba ka den wololen i b'i teliya ka bɔ ni n ka charbon yan tere jugumuso filɛ kana foyi f'a ye ni ɲɛji buruburu kɔ hali ni charbon kelen seginna yan bɛɛ joli jigi kɔnɔ Fatu kow tɛ cogo la i bɛ mun de la so de o bila i ka na yan ba in awɔ se yan sisan kisɛ bɛ yen na dɔrɔn na sa awɔ na n bɛ te kura sigi e ka na dɔrɔn k'an bɛ sɔnni nin den sugu nin fili n'i nana mun ɲini diɲɛ in kɔnɔ a b'a fɔ chaise sama ka na yan kura ka di ala Fatu bɛɛ ka baladen ne nana yan k'ale kɛra première ye a b'o première bɔ min kana k'i b'a fɔ i t'i ko kalama mais n dabali banna Ayisa kana kɛlɛ de b'a fɔ i b'i ɲɛ datugu ka tagama de ala Fatu jɔ Binta n bɛna kuma kelen f'i ɲɛna o b'a fɔ ko ne ye mɔgɔ 2 jɛlen ko kelen bɛ k'i yɛrɛ kɛ naloma ye ne ye yɛrɛ kɛ naloma ne ye naloma ye olu tɛ kelen ye dɛ ayi olu tɛ kelen ye dɛ Fatu ni ɲɛfɔ sa e t'a kalama k'a fɔ k'a n'a ka mɛtiriw bɛ ɲɔgɔn fɛ yan ni minnu donna kuru la a kunna a bɛ taa u fɛ yan mɛtiri bi don ka kuru kɛ a n'a bɛɛ kelen bɛ ɲɔgɔn fɛ ne yɛrɛ nana n ma ko kan n ko k'a da kan mɛtiriw mana point di ma cogo corriger kɛyɔrɔ la kɛ a bɛ dɔn k'a fɔ k'i tɛ ko kalama ja n'o fana bɛ ɲɔgɔn fɛ fili a b'a dɔn ni fili tɛ jɔn don o de kama n'a taara charbon feere in na fili tɛ don yan ni su ma ko ma ban diɲɛ don o don ni fili taara charbon feere ni su ma ko a tɛ don so in ne ko a nana falakalatɔ in sɔrɔ yan
o yɛrɛ y'a ka nɔti minɛ min ka an tɛ kado di kado tɛ o min sara d'a kɔnɔ siɲɛ kelen dusukundimi bɛ ka minɛ nin ko in ka ɲi tan n bɛ min f'i ye kɛ wallahi dusukundimi bɛ ka minɛ nin ko in ka ɲi tan ne kɔni bɛ min dɔn a y'a bɔ ekɔli la k'a bila charbon feere na a y'a ka ekɔli ko banna a y'a bɔ ekɔli la dɛ pewu sinon ni nin ma kɔnɔ ta kana yɛlɛ aw kan ka ɲa o ye doni dɔ faralen ye doni dɔ kan a y'a bɔ ekɔli la jɔn ka du kɔnɔ yan a y'a bɔ ekɔli la dɛ ɲamɔgɔden kɔnɔ yan i tɛ cɛ ka lɔgɔ charger ma i t'o ta i k'o fara charbon kan k'a kɛ lɔgɔ ni charbon ye e k'i kɛ pewu sɔgɔma n'a taara charbon feere wula fɛ a ka lɔgɔ ɲɔ a kun e k'i kɛ pewu nin bɛ se k'a fɔ k'ale tɛ lɔgɔ ko ɲɛna n ko village la u bɛ taa lɔgɔ de tigɛ kungo kɔnɔ a bɛna lɔgɔ feere yan a bɛna charbon feere hali n ka Abidjan finiw natɔla don ɔrɔbu ninnu a bɛna feere n y'a fɔ Fatini ye n k'a bila ka na a ma ban a bɛna don ɔrɔbu feere la nin bɛ fɛn bɛɛ feere ne bolo so in kɔnɔ ka nin t'i bolo i b'i kɛ fɛn ye sa ka n'i yɛrɛ bolo don i yɛrɛ kɔnɔ e k'a to tan ale bɛ wari ɲini k'a di ne ma walima ne b'ale da juru la ne ni Ala cɛ nin tɛ kisɛ nin ye sanga de ye e filɛ ka sanga de la ci ne na ayiwa a bɛ fɔ ne ma ko sanga n sigilen don k'a bɛɛ ma kɔnɔ ne ko an ka sirannen don Sali ye nɔti sɔrɔ alihamudulila Sali ye nɔti sɔrɔ ne y'a f'i e ɲɛna k'a bɛ dimi bila nin den in b'an ta sini barika de b'a la barika den de don i b'a dɔn ba bɛ cogo i b'a dɔn ko den bɛ kɛ ten tɔ wa muso bi kɔlɔn de se den de b'a min sini wa Sali bɛ k'a taa mini daminɛ kabi sisan a y'o de fɔ ka den in bɔ i kan n ka daga bɛ t'a la n ye na de ji don ka sɔrɔ ka bɔ ne yɛrɛ ɲɛna ko n bɛna teri sigi n bɛ taa so Fatini tɛ ne bɛ sa sa yala i jɔ ka taga kaba bila ye bilen ne ni tɔ lase kɔfɛ Fili ma foyi ye ne Fatu ka kow la yan fɔlɔ Jangan monsieur plan di kunun ya ce est-ce que yaya cɛ ne ni classe cɛ a bɛ ni semaine bɔ maman cɛ ne ma se k'a kɛ o exercice mati a fiyɛ n ka cɛ ne ma se k'a kɛ n ka cɛ aw wa nana ye dɔɔni i yɛrɛ de fɛn kɛ an ka di merde cɛ est-ce que bi an bɛ don ne yɛrɛ kun t'o kalama an bɛ bi fɛnɛ to bon ne kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ne kɔni ma se k'a kɛ mais cɛ fɛn kɛ an ka di bi dɛ ne kɔni peut-être bon ne yɛrɛ ne bɛ sɔn ka taga cɛ n'i taara ka sɔrɔ i ma kɛ o fana ye dara yɛrɛ maman cɛ a bɛ kɛ cogo di se bɛ jɔn yan se kɔni tɛ jɔn cɛ donc il faut que an ka jateminɛ cɛ ne bɛna la yɛrɛ ni ne sera k'ala di dɔ ma an ka cɛ o tigi ka se k'a kɛ an ka cɛ ne bɛ bilen dɔ ma kɛ cɛ a ka nɔgɔn fo i yɛrɛ fana y'a kɛ fana wa fisa an ka cɛ y'a dɔn cɛ an ka cɛ ne bɛ se ka n traiter cogo di bon fo n'a kɛra sinon ni dugu jɛra an ka cɛ ne taara di monsieur ma n'a y'a corriger k'a corriger ka so ka tila k'e bila ka na tableau la n ka cɛ monsieur tɛ ne bila ka na tableau la sa n ka cɛ n ka pas ni monsieur bɛ ne bila ka na tableau la monsieur bɛ ne dɔn ka tɛmɛ n yɛrɛ kan n ka cɛ i ka dɔgɔn yɛrɛ natɔ yan n ka cɛ a to ma wa n ka cɛ n bɛ fɛn bɛɛ kɛ ka n ka baara ban bi yɛrɛ Fili tiɲɛ kɔnɔ sa a cɛ mi ka cɛ ka plan muso ko nɔrɔ ne walima go wa faire su ni tile a tɛ da ale ko k'ale bɛ exercice kɛ ale bɛ tila dun ka den tɛmɛtɔ ka wuli ka to filɛ ko sini k'ale bɛna se ka normal monsieur kan ka ju ci yɛrɛ yɛrɛ de cɛ jɔ kɛ cɛ na mɛn kɛ mun de bɛ nin depuis kuma jumɛn ma la k'i wele jɔ i jigin ka bɔ sira la kana maga ne la na bɔ sira la sa o ma ɲi an ka fila fila sa depuis wagati jumɛn ne b'a la ka kuma i fɛ Fili b'a dɔn mɔgɔ tɛ ja bɛɛ ye quoi i y'a ye ne filɛ nin boliboliba la carré kɔnɔna la nin bɛɛ jama ne b'a la ka n'e nɔfɛ ni m'i bila boliboliba la yɔrɔ ne y'a f'i ɲɛna ne kana to ka tugu ne kɔ ma kankari da i ya ne tɛ problème kɔrɔ i tulo bɛ ne la ne y'a faamuya sa mais i b'a dɔn hadamaden mɔgɔ ni fɛn o fɛn diyar'i ye i bɛ fɛn bɛɛ kɛ pour que i ka se k'a sɔrɔ a ka di ne ye ne tɛ kulonkɛ la a ka di ne ye k'i ladon n fɛ yen nɔ de depuis école la ne b'a la ka kuma kelen f'i ɲɛna a bɛ kalo joli bɔ ne b'i nɔfɛ yanni i ka tugu ne kɔ i tɛ kalan kɛ fɔlɔ kalan ko tɛ problème ye ni mɔgɔ min tɛ don classe kɔnɔ e b'a la k'e bɛ muso furu ayi o bɛɛ ye ka souci de ye o yɛrɛ ka bɔ a la fɛnɛ cɛ an k'olu bɛɛ to yen nɔ sa tout ça là c'est pas un souci ne bɛ fɛ dɔrɔn i k'a lajɛ dɔrɔn i ka chance kelen dɔrɔn di yan nɔ i m'a faamuya chance kelen dɔrɔn tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ so la i deli la sa ne bɛ i deli yɛrɛ de cogo bɛɛ la ni i kɔni i mana chance kelen di ne ma i mago bɛ fɛn ne Fili de dɛ
o bɛ ne ka sogo de ni fili don a sara ne bɛ fɛn bɛɛ kɛ k'a bɛɛ ɲini k'a d'i ma en plus ne tɛ kulonkɛ la quoi I tilala yan i b'a dɔn kare kɔnɔ jɔli man di ne tɛ fɛ an ka mɔgɔw ka n'i kare kɔnɔna la ne tɛ problème kɔ quoi ne b'a dɔn i tɛ problème kɔ mais a lajɛ i ka ne faamu i ka ne lajɛ s'il te plaît ne b'i deli yɛrɛ de hali n'a ka di n'i ko ko n k'a don ale de don ne ɲɛ tɛ n yɛrɛ soso ale de don vagabond fɛ yala ayi fili vagabond fɛ yala a b'an ka classe de kɔnɔ tanti ne ni kuma in fɔ mɛ mɔgɔ ma da ne ka kuma na a tɛ nin tanti an ka classe kɔnɔ den de don b'a fɔ ne ma ko flagrant délit o de ye nin ye fili an bɛɛ bɛ classe de kɔnɔ i bɔ ne la marabali i bɔ ne la a min ye ne e b'a dɔn tanti ka classe kɔnɔ den Bismillahirrahmanirrahim. Fatou. Bita, ne y'o de f'i ɲɛna diɲɛ don o don ne ka kuma bɛ da tɛgɛ kan. Ne ye fili de minɛ sisan ani vagabond tɛgɛ bi ɲɔgɔn. La ilaha illallah. Sokɔnɔni kɔnɔ. K'a b'a minɛ yɔrɔ min na n ko min nin yan. Kabini ni kun fan kelen gananen don, ɲafɛla o sirilen don, yan digilen don. Fili. Ma fɛ ka tɔɔrɔ ye kabini tɛgɛ kɔ. A tɛ taa kalanyɔrɔ la, walahi mɛlɛkɛ tɛ taa kalanyɔrɔ la. A tɛ. Saraka bɛ bɔ don min Fatou. Saraka bɛɛ tɛ minɛ o don. Nin dennin ye sunguruba de ye, tutu don. Ne b'o f'e ɲɛna. Ne ka sagi kɔrɔni mun jɛngɛnen b'a kan na, ale yɛrɛ bolo ka ban ko bɛ ɲɛnabɔra o tɛ. Ne yɛrɛ kuma nin jateminɛ o. Makɔnɔ Fili. Fili ne makɔnɔ kana perese ma. A lajɛ ɲɛ bɔnna. A y'i janga ya o don na. Kana fɔ Jara ye. Ne gagnera, ne kɛra fɔlɔ ye, ne ye bɛɛ da classe kɔnɔ, ne y'a kɛ tan. Ja e ni cɛ makɔnɔ. Fili ne makɔnɔ. Ne y'a ni min ye fisikisi min misɛ don. Vagabond ye. Vagabond kɛ fisikisi min misɛ don. A kun tɛ na tɛ ko kuma na. Ka fili ɲɛ lajɛ. Bita mun na e b'a to n'i yɛrɛ ka taa kalanyɔrɔ mun kalanko bɛ yen de. Tɛ se ka kɛ sa Fatou. Yanni olu k'a tiɲɛ kɛnɛ ma ne b'a si bɔgɔti yan fɔlɔ. Saki bɔ Fili. Ne man kangari de ye wa. Fili mun cɛ ko b'e la. N bɛ foronto sara la bi yanni n ka fɛn farima sɔrɔ. Fili. Ne man kangari de ye Fili. Fo k'e sa. E ka kalanko banna Fili. E ka kalanko banna. E bɛ kalan tɔgɔ de mɛn i tulo la fo k'e sa e tɛ kalan kɛ. E Fatou nin ye ne malo. Ko n y'a ta tɛgɛ ma de sokolonin kɔnɔ. I b'a fɔ k'ala de ne ci ye. Ka sɔrɔ ne kun tɛ ka taa yɔrɔ la dɛ. A cira n kunna dɔrɔn. Jaralakaw ka sokolonin filɛ an fɛ. Nin ye bɔrɔdeli de. Fa b'a kɛ tan ka kɛ bi don. Sida bɛ nin na ka ban. Fili. Fili. Bita ni k'i tɔɔrɔ. Fili. Ni k'i tɔɔrɔ sa Jara de m'a fɔ ko Fili. Fili ta kuma sera so parce que n'a ye kɔnɔ ta a tɛna to yan. Ne b'a dɔn Jara ye cɛ min ye. N bɛ kɛlɛ kɛ nin na bi yanni n ka fɛn farima sɔrɔ. Kɛlɛ. N b'a sara nin na bi yanni n ka fɛn farima sɔrɔ. Fatou. Ne tɛ ne bɛ sa. Ala e ni ce koyi. E ma dɔn mɔgɔ ɲuman ɲɛ ka wusa jinɛ ye. Wallahi ni Fatou tɛ ne Binta bɛ n si ka so in kɔnɔ. Ne tɛ bɔ ni kalama. Fili. Sunguruba ya. A bolo tɛ jɔ ne la. N bɛ Jara wele sisan bolo tɛ jɔ ne la. Sigida in na a bolo tɛ jɔ ne Binta la. Wallahi a tɛ jɔ n na. Mais Fatou ni ce. Mɔgɔ ɲuman ye ka wusa jinɛ ye. N bɛ kɛlɛ sara Fili la bi yanni n ka fɛn farima sɔrɔ n'Ala sɔnna ma.
Ne fili de minɛ sisan ani vagabond tɛgɛ bi la ilaha so kɔnɔni kɔnɔ k'a b'a minɛ yɔrɔ min na n ko min ya kabini ni kun fan kelen gananen don ɲafɛla o sirilen don yan digilen don Fili Naam. e mun de la da la yan Foyi. ka n'i sigi kelen da la wuli ka don so kɔnɔ Awɔ ɲaami. N bɛ na. Binta n ce Jara a bɛ di Jara bita in tɛ ɲuman ye dɛ. mais hali ni ɲuman tɛ i t'i n ka foli lamini fɔlɔ Binta. Jara bita in tɛ ɲuman ye bita in tɛ ɲuman ye an ka so tɔgɔ bɛ sigida fan bɛɛ Fili ye tanga bɔ anw ka sigida in na Jara Fili y'anw yira diɲɛ na mun de kɛra fɔlɔ an ɲɛfɔ n ye bi u ye Fili minɛ sokolonin de kɔnɔ Fili ni cɛ dɔ de minɛna sokolonin kɔnɔ bi ko ka mun kɛ ka Fili minɛ sokolonin kɔnɔ don o don ne t'a f'i ye ko Fili tiɲɛna Fili jɔn de fɔlɔ i ye Fili mun sama ka na an kan yan i ye Fili min sama ka na bila an kan yan Jara n'a fɔra e y'i ka denmisɛnniya kɛ k'a ban sigida in kɔnɔ k'i muso furu yan k'i denw bɛɛ sɔrɔ yan jogo kolo min ma don an ka so la bi ko Fili nalen k'o jogo kolo min na don an ka so la ka taa Fili ni cɛ minɛ sokolonin kɔnɔ Ala o Ala fatu de tɛmɛtɔ bɛnna n'a ye jama finen n'u da la e mɛ Fili y'anw yira diɲɛ na bi Jara Fili y'anw yira diɲɛ na walayi Fili y'anw bɔ k'an dan dunbagaw ma u y'anw dun Fili y'anw yira diɲɛ na Fili ye lebu de d'anw ka sigida in na bi Jara Fili ɲɔgɔn mɛlɛkɛ ni Fili ma don ye don ma Fili ni cɛ ka taa minɛ sokolonin kɔnɔ o tɛ ɲuman ye koyi ne dalen min ko Fili taara kalanyɔrɔ la Fili nana kaye de ma k'ale kɛra première u ka classe kɔnɔ o tɛ tiɲɛ ye dɛ ka ne lebu ka ne malo ni ne ye tiɲɛ ne bɛ taa sugu la mɔgɔw b'u da kɛrɛw bɔ ne la u ɲugunen don na Ala ko n ka den ko Fili u b'a fɔ nin t'a ye a bɛ lamɔ na ne bolo ko Fili den minɛna sokolo kɔnɔ wa Fili minɛna sokolonin kɔnɔ Fili ni cɛ de minɛna sokolonin kɔnɔ wa cɛ ye ɲɛnama tɛ dɛ vagabond kun kelen gananen don kun kelen digilen don Fili n'o minɛna sokolonin kɔnɔ i jɔ Binta i jɔ fɔlɔ e ka maga ne na tan maga na tan i bɛ yen koyi Jara i bɛ yen wa i tɛ sugona ɲɛnama a kɛra de a kɛra ne ni n ka juguya bɛ ne tɛna ni nkalon kisɛ ta k'a nɔrɔ waliden na ne b'o kɛ cogo di sa ne fana ye den de wolo ne tɛ se k'o kɛ sa Jara n tɛ se k'o kɛ n tɛ se k'o da Fili la ni ne y'a da Fili la dɔ b'a da ne ka salinin na ne ye Fili jɛ mun na so in kɔnɔ e de b'o dɔn dɛ e de b'o dɔn i y'a jɛ min na e de b'o dɔn i ye min d'a ma e de b'o dɔn ne kɔni tɛ dɔ wɛrɛ dɔn sutura birifini kelen min bɛ ne kan Fili de ko k'ale b'o sama ka bɔ ne kan walahi ne su ou bien Fili su o fila dɔ la kelen don dɛ ne Binta su walima Fili su Binta e ka ne kɔnɔ fɛn min tɛ se fila a bɛ dan kelen de ma aw de b'o dɔn aw ni ɲɔgɔn cɛ ye ne bɛ Fili da k'a kan tigɛ ni bɛ o kɔrɔ dɔ ɲamaden wolo ye ne Jara ka so kɔnɔ yan i y'a kantigɛ o i y'a kun ci o i y'a boson o e de taara a cɛ ka na n'a ye bolojugu kana jɔ ne la ne b'o dɔrɔn de dɔn bolojugu kana jɔ ne Binta la ma cɛ ka na n'a ye Ala de y'a kalifa n ma i wasa don i bɛ min kɛ ne fɛ o kuma mugu n'o ɲɛ tuguni e ne la a ɲɛnabɔ a foyi tɛ se ne ma bolojugu kana jɔ ne la dɔrɔn bolojugu kana jɔ ne la dɛ Ala bon nin ma i ye mɔgɔw tɔɔrɔ i yɛrɛ ye den min wolo i ma lebu o nɔfɛ fo waliden ni ye hɛrɛ de ye wa i ye waliden kɔ ko cogo bonni to a la ne yɛrɛ ka sɛgɛn tɛ ka dɔn du in kɔnɔ n tɔɔrɔ n lajabara n yɛrɛ lajɛna mɔgɔ tɔɲɔna ninnu ni Fatu mana nin daga kisɛ sama ka bɔ ne de la walayi bilayi ne bɛ sa ni Fili ma ne faga ne bɛ Fili faga fɛn ko dɔ kɔni walayi ko dɔ bɛ kɛ so in kɔnɔ ni Fili ma ne Binta faga ne bɛ Fili faga n kɔni bɛ min dɔn o y'o ye mɔgɔ sɛgɛnna sa n tɔɔrɔ la lajabara Fili ni m'a fɔ e ka don so kɔnɔ a teliya nin ta karafin ta i fɛ i sigi yan ni k'i sigi yan
ne ko fili kuma min fɔra ni ɲɛna kuma in a ko in kɛra cogo di tan n b'a fɛ ka ɲɛfɔ ɲɛna a kɛra cogo di tan ne ko e b'a fɛ ka ni jara lebu de ya ne ko fili e donna jarala fɛ de fɛ walima wulu fɛ de fɛ han e b'a fɛ ka mun de kɛ mun donna ko sara han I jɔ sa a bɛ ye o ne ye wari ci ni n yɛrɛ ka telefɔni de ye a mesaji bɛɛ bɛ yan a kelen kelen bɛɛ bɛ yan Fatu ka wari cira dɔrɔn ne ka wari cira an ka wari bɛɛ cira ɲɔgɔn nɔfɛ a bɛɛ cira ɲɔgɔn nɔfɛ a bɛɛ cira ɲɔgɔn nɔfɛ n ye fili bila ka taa Fatu nɔfɛ a ɲɛ bɛ sɔrɔ sisan telefɔni kɔni tɛ nkalon tigɛ o woloma barisa a woloma i n'a ye o la n ko n tɛ pari ko in na tugun n t'a la tuguni a bi man di a sini man di wari ɲɛ tɛ sɔrɔ a la n bɛ mun f'i ye pari fɛnɛ bɛ mɔgɔ dɛmɛ de koyi ko dɔ bɛ yen i b'olu ɲɛnabɔ pari ko la ni pari tɛ ɲɛnabɔ cogo t'olu la dɛ yɛrɛ wolo n bɛ mun f'i ɲɛna k'o ye tɔɔrɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ la i bɛ dugu jɛra ne bɛ kuma na mini ka na sa i bɛ kuma kɛ u b'o de fɔ yan ko ne ka kuma ka ca ni kumako kɛra mɔgɔ la i bɛ kuma dɛ ne fɛnɛ bɛ kuma kojugu n'i ye fili ci a tɛ na kabi ɛri jumɛn a tagara ka taa Fatu fɛ yen ka sigi yanni yan cɛ a tɛ ka na kuma dɛ n bɛna min f'i ɲɛna nin dennin sisan ani cɛ bɛɛ de don o donna Fatu ye ne minɛ sokolonin kɔnɔ ani cɛ dɔ e ni Fatu bɛɛ ye kelen ayi ka n'o fɔ dɛ Fatu musokɔrɔba tɛna nkalon tigɛ ka da nin na sa mɔgɔ min b'i den wolo nɔ bɔ o nkalon tigɛ nafa ye mun de ye o ye mun ye ni ɲɔgɔnna mɛlɛkɛnin nin bɛna se k'a fɔ k'a bɛna taa jɛ tigɛ kɛlɛ cɛ 2 cɛ 3 a tɛ aw hakili kɛ ka baara kɛ ba a ka sabali ne ye wolo den kɔnɔ e bɛ ka nin min kɛ ta i bɛ sɔn k'a kɛ ne tɛ ka foyi kɛ nin na i bɛ ka fɛn k'a la kunba adamaden ka sabali kɛ n'i ye wolomuso ye ko dɔ bɛ yen k'a dabila ko ɲɛnama tɛ a ɲuman de ka di an bɛɛ ye n'a tolila kɛ bolo bɛ jɔ du in na ka jɔ du jumɛn na a bɛ jɔ yan dɛ bolo jɔlen tɛ ka du la ka ban nin e bolo ko bolo ma jɔ ka du la ale fili sababu don dɛ ale sababu de don dɛ ale sababu de don a sababu de don fɛn jɔlen ka du la mun tɛ bolo ye ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn bolo bɛ mɔ bolo kɔnɔ bolo tɛ to bolo kɔnɔ dɛ ne b'a ba ci ka bɔ a la ni ala ye nin kɛ fɛn jɛnatigɛ don o don n'i ma malo k'i kunberekun 2 guwan duguma i k'a fɔ ma ko tu ɲamɔgɔ di adamaden ka sabali de ka fisa ne kɔni yɔrɔ a tɛ ne ta in lamɛn i ni Fatu tugulen bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ nigi i bɛ ala kale a si tɛ fɛ ka kojugu bɔ ɲɔgɔn bolo ne bɛ n ta in fɔ o bɛ diga o la ne dun ta in de a ye juguya dabila juguya ma ɲi koyi kunba dɛ e tɛ tiɲɛ de fɛ e de tɛ tiɲɛ fɛ tiɲɛ de man di ye Ah, ma fille. Ça va? Ça va. Ok. Don. Ma. Tani Fatu bɛ na. Tani Fatu a bɔra mais a tɛ mɛn. Sinon kan jumɛn bɛ yen? Kan foyi tɛ. I sigi a bɛ na sisan sisan. Ayi. Tani Binta de tun ye n ci. I sigi sisan a bɛ na sisan sisan. Taa ci la dɔrɔn a bɛ na sisan. I sigi. A ka ɲi min sigi. Fili. A kɛra sugu dɔ ye dɛ. Kan ko bɛ cogo di? Ko tɛ cogo la. I ni fama. Dɔɔni. I b'a dɔn a bɛ? A bɛ baasi foyi t'a la. Ala c'est bien. Ci dɔ tun bɛ yen. Tani Binta ko ko ka na Tani Fatu wele ka taa. Non i sigi a bɛ sɔɔni sa a bɛ na. N'a tun nana i tun t'a fɔ a ye. Non juste a tɛ mɛn a bɛ na sisan sisan. A taara ci la butigi la dɔrɔn. I yɛrɛ dun a kɛra sugu dɔ ye dɛ. E dun tɛna bɔ so kɔnɔ tuma ni tuma mun de bɛ yen? Foyi. Foyi cogo di? Souvent de temps en temps tu kana bɔ an na. Tiɲɛ ni tonton fana bila nin cogo la a ma ɲi dɛ. Ou bien ni? Awɔ n y'a mɛn. E y'a l'école ça va là-bas? Ça va. J'espère que i bɛ kalan kɛ kɔni. Awɔ. Ça c'est bien. Mais a ka école cɛmisɛnnin ninnu j'espère que u tɛ to ka u ka manamanako la ɲɛsin ma kɔni. Ayi. Il faut kalan kɛ dɛ o de ka ɲi dɛ. Sisan kɔni i kana to k'i ɲɛsin manamanako ninnu ma.
Ah, fille. Tu as sourire. Allah, c'est bien. Jamais été sourd que tu l'as senti. Aïe, mais c'était longtemps. Et mon gars, de la quelle étoile? Aïe, je n'ai pas regardé, je n'ai pas regardé. Ici, ils ont eu un boisson dans une anima. Aïe, aken. Hein? Aken. Mon neveu. Fui. Mais téléphone n'a pas eu là. Aïe. Téléphone faut être boulot. Et nous avons dit que nous avons un téléphone faut être boulot. Comme ça que tu veux dire. Hein? Téléphone tini boulot de là. On m'a donné une anima. Oui. Aïe. Aken. Aïe, aken. Oui, c'est un téléphone là. Aïe, tan binta nana soma. Eh, mais mon Fui, aken. Eh, mais nous avons un téléphone de nous avons un boulot. Aken. D'accord, ok. Mais un numéro de ma, numéro de femme là, on l'a. Quand c'est tonton Néné. Aken, no mita ni tan fatuma ne ba fe go tan binta buka. Mais un numéro de ma, hein? Numéro de femme na ma di ma, ya ma. Il te rend. Ni ma go te fe non. Fille, et tonton Néné, c'est mon Néné. Où est-ce qu'il est? Aïe. Ici, quand c'est ça. Hein? Et tonton Néné, ne m'a une fait, wa une bien fait. Ici. Ici ça. Metaso, ni ga kono. On a un numéro de ma, hein? Ancle. Musantle. Somoro. Wara kene. Somoro. Fili be no, no de kama. Fili? Ah. Ici. Merci. E jonga de. Bo jalla ko fi no ko fe. Jalo la gajo. Kare kuna yin fe, kare mna yin fe ko. Jalo min filɛ nin ye lɔgɔtigi ka yɔrɔ fan fɛ o den de ye e ni fili bɛ kilasi kelen dɛ ayi jɔn de kɛra aw ka kilasi première ye fili i tɛ kalabanciya dabila i tɛ kalabanciya dabila wa dɛ fili b'a fɔ nin ɲɛna de n'an ka so i k'a fɔ ko ne kɛra première ye a tɛ kalan kɛ denni ɲɔgɔn kuma yɛlɛmala tɛ yen. No, wala ya le kala première ni. Première fili. Ayo kalan kɛ min? A ko ni kɛra yɛrɛ. Aw ka mese na bɛ to ka kuma ɲɔgɔn fɛ yɔrɔ. Ne ma deli. Hey, tiɲɛ fɔ kana nkalon tigɛ sa. Non, ne ma deli ko ye sɛbɛ la. Ne ma deli ko ye. I y'a ye aw bɛɛ ye kelen ka yala yala cɛmisɛnninw nɔfɛ dɔrɔn. Pati. A bɛ waati. I sigi k'a ma kɔnɔ a bɛ na ne y'a ci. Kunba nin bɛna fili wele ka taa di cɛw ma de walahi a b'a labɔ de ka taa di cɛw ma. Kabako kuma la koyi. Aw bɛna taa yɔrɔ jumɛn? Ayi ne kun nana nɔfɛ dɔrɔn ne komi a kɛra fama ye. Ten dɔrɔn ka n'a nɔfɛ ten dɔrɔn a fɔ n ye san t'a fa ye jɔn de ye ci ka n'a wele? Mɔgɔ si ma ne ci. Aw bɛ to ka taa jɔnniw ka gɛrɛn na? An tɛ taa yɔrɔ si. An bɛ to ka révision dɔrɔn de kɛ baro a banna. A bɛ to ka yɛrɛ vision de kɛ révision kɔni tɛ. Kalabanciya bɛ nin denmisɛnnin na. Kalabanciya bɛ nin denmisɛnnin na. Ne bɛ Fatu wele k'a lajɛ. Bi m'a to ne ye fili ci o tɛ se ka kɛ o. Kabi wagati jumɛn n'i ye fili ci ka taa butigi la ka taa hali buru 20 san a bɛ heure kelen de kɛ yanni bitigini. N'i ko fili ta charbon feere ni su ma ko ka dibi don nin dennin tɛ na so e mɛ fili ye ne tɔɔrɔ sa e fili ye ne Binta tɔɔrɔ si so kɔnɔ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ bɛ yaala a nɔfɛ bɛɛ ko fili da yɛrɛ hɛrɛ adamaden ma wa min mana wuli fili min mana wuli fili sunguruba mana na fili zo mana na fili fana mana na fili jatɔ mana na fili bɛɛ ko fili o tuma fili kelen de ye den min wolola dugu in kɔnɔ. E banna la ala tɛ ba la dɛ. Kuma nin ma ɲi. Mɔgɔw tɛ ba la. Kuma nin ma ɲi. E ɲɛ tɛ nin yeko ɲuman na a
farcogo la ka kolen jɛlen nɛgɛ parce que a b'a fa n'a ba kan n'i t'i fa ni ba kan ni ala b'i bɛn ni wolomuso ɲuman ye diɲɛ maɲumako sugu bɛɛ lajɛlen bɛ da i kan ne ma juguya den kelen kɛ fili wallahi la fɛn ka fili la mun tɛ juguya ye i ye den min tɔɔrɔ wa ye n'i ye min ɲini i b'o de sɔrɔ wa n'i ma n'i ye sabali min ɲini i b'o de sɔrɔ kuma n'i ma awɔ sabali i ka so nalen ne b'a dabila den kama i bɛ se k'o de kɛ i bɛ se k'o de kɛ dɛ ne b'o kɛ dɛ i bɛ se k'o de kɛ Fatu Allah e kɔni e ye o ye allo Fatu ala kuma ne fɛ sa ye o ye a bɛ kuma dɔ la kɛrɛfɛ ne ye fili cɛ ma kabi wagati jumɛn ne ni kuma de sigilen bɛ yan a tɛ Fatu tɛ so fili bɔra yan depuis ni ne ma seli fana seli fɔlɔ fili ye sira minɛ ne ko a ka taa yen nɔfɛ awɔ n y'a mɛn k'an bɛ sɔnni ayi ne ma da la n'a bɛ n'i kɔnɔ dɛ kuma nege bɔlen a ka kumaw ka ca ale ye hadamadenw contraire de ye sa a to yen awɔ n'a ma se k'i kɔnɔ n bɛ wari in minɛ a la ok n b'a to a bolo sɛ n y'a mɛn awɔ k'an bɛn n m'a f'i ye ko Fatu tɛ so fili ma ɲi koyi Fatu ko k'ale bɔra depuis 10 heures ne mun fɛ ni Fatu bɛɛ ye kelen ye a ye kun to suma la e ni fili kan ka taa yɔrɔ jumɛn Umu sɛbɛn an tɛna taa yɔrɔ si aw tɛna taa yɔrɔ si ne ye fili ci k'a bɛ kuma jumɛn fili mana e ka tila ka n'i ɲɛden waga ne ɲɛna yan ko fili aw bɛ ɲɔgɔn kalama Umu i tɛ tiɲɛ fɔ ne tɛ foyi kalama ne bɛ na an bɛ baro kɛ an bɛ se ka révision kɛ kuma dɔ la a banna sinon e bɛ ka fɛn mun fɔ n'i ye ngalon tigɛ ni n bɔra kalama k'i bɛ ka ngalon tigɛ n bɛ goni da i kan dɛ Umu sabali ayiwa minnu yɛrɛ bɛ tagama ni ɲɔgɔn olu bɛɛ ye kelen nin fili bɛɛ de ye kelen ye Mina nin ka carte ye quoi i mago bɛ diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn la i bɛ n wele a mɛn kana siran sa ni mago sera fɛn o fɛn ma i bɛ n wele e bɛ siran mun de la ni telefɔni t'i bolo i bɛ terimuso dɔ ka telefɔni minɛ dɔrɔn k'a wele ok awɔ n y'a mɛn fili tɔnɔ ne bɛ taa kelen awɔ problème t'a la ni tanti nana n bɛ ci fɔ a ye awɔ donc k'an bɛn yan kana ɲinɛ k'an wele dɛ cɛ cɛ denni kɛra muso ɲɛnama ye dɛ là c'est sérieux Ala tanti nin bɛna ne bɛ taa fɔlɔ ni fili nana n bɛ na ni fili ka kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ de la heyi denmuso ala ka se ni ɲuman ye amina yɛrɛ a ka ɲɔgɔn minɛ y'a mɛn amina hakili to ɲɔgɔn na amina kuma nin tɛ kolokolo ko ye walayi nin bɛɛ man ka kolokolo nin bɛɛ man kan ka kolokolo fili kɔni bɛna ne sɔrɔ yan ne b'ale ta da ji bɔ cogo dɔn e kun taara min de fili e ma fɔ ko ne ka taga ta ni Fatu wele yan Fatu bɔra depuis 10 heures Fatu tɛ so fili e kun taara min ne kun bɛ k'a kɔnɔ a fɛ yen nɔ i ni ala cɛ fili tɛ tiɲɛ fɔ e mɛ nin denni ye kalabanci den ye koyi kunba nin tɛ tiɲɛ fɔ dɛ k'e ka taa mɔgɔ nɔfɛ o tigi tɛ so i taara sɔrɔ a tɛ i b'a kɔnɔ mun na e b'a kɔnɔ mun na a fɔ i taara i ka cɛnin kun gana ne nɔfɛ fili tɛ sabali
fili tɛ sabali Kana haram ni mi ka tani. aga haramu i bɛ haramu de dɔn wa i bɛ haramu ko kalama wa a ɲɛ filɛ kala banci o tanga charbon na bɔ Dogoni ni bɛɛ bɛ ban don dɔ i mun kuma n'i tɛ tiɲɛ fɔ kana na ne lagosi dɛ n'i tɛ tiɲɛ fɔ kana ne lagosi fili ka kala banciya nege bɔra ɛ taa fatu wele kana k'a bɛ ala de kuma jumɛn mɔgɔ bɛ ni ɲa wa n'a kun nana fɛnɛ kana f'i ye ko Fatu tɛ i kun da ko fɛnɛ ka kuma ye tugun ni ne yɛrɛ kuma fatu wele sisan ne kun t'a dɔn ko fatu tɛ so yɛrɛ minɛcogo yɛrɛ t'e la yɛrɛ de minɛcogo t'i la maracogo fansi de t'i la ne yɛrɛ t'a dɔn i bɛna kɛ n t'a dɔn den bɛ nin kɛ cogo cogo la n'a y'a yɛrɛ kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye n'a y'a yɛrɛ kɛ mɔgɔ ɲɛnama ka kala banciya in dabila n'a fɔra ka min kɛ k'o k'a kɛcogo la walahi a bɛ ɲa ne t'a lasigi dɛ i bɛ fɛ a ka don sira min fɛ i k'o f'a ye a ka don fɛ ne t'o ɲa nin ye subaga de ye n'i nana de k'a bɛ ne ka du ci yan'a ka ne ka du ci ne fana b'a yira ale la muso min ka du bɛ ci ten ka taa o tɛ ne Binta ye ala e nana i ka pariwari ko kuma la ni Fatu tɛ yan ka na ne tɔɔrɔ ne yɛrɛ fari man di ne la bi ka na n tɔɔrɔ n tɛ kuma caman fɛ fili baara y'a ka nin wuluya in ye koyi anw yɛrɛ degelen don ɲɔgɔn na yan a bɛ tile bɛ ban ne tɔɔrɔli de la yan mais ale ta tɛ dɛ ni ne ye nɛn ta ka da ne de ta bɛ ala bɛ tiɲɛ dɛmɛ o n'i ko ala bɛ tiɲɛ dɛmɛ i bɛ ka to k'i yɛrɛ danga o la sara i yɛrɛ wolo parce que ne b'a dɔn ni ala ye tiɲɛ dɛmɛ don o don fali bɛ sage kɔrɔ ala dun bɛ tiɲɛ dɛmɛ ne ni ala dun b'a dɛmɛ dɛ n'a nana ne ka du cili de kama n'a nana ne yirali de kama diɲɛ na a bɛ don a da wa a bɛ ne fili tɛ ka du ci o yɛrɛ de b'i yɛrɛ ka du ci k'a filenkolon ci k'a dakolon ci k'a kɛ bɔgɔbɔgɔ k'a dafiri po kuma dɛ wa Fatu yɛrɛ b'i ta den tɔ bɛɛ lajɛlen tiɲɛ i ka so min ka so haramuya di parce que don dɔ crise cardiaque bɛna ne minɛ alhamdulilayi rabbil alamin n'a bɛnni ma cogo min na kuma n'a bɛnni ma cogo cogo n'a bɛnni ma cogo cogo n'a bɛnni ma cogo cogo awɔ o y'i dan de n'a danni ma cogo cogo a kɛ ten n'a bɛnni ma cogo cogo a kɛ ten ne fari man di ne na ne tɛ kuma caman yɛrɛ de fɛ awɔ tigɛ an na i ni Fatu b'a pariwari ko ɲɛnabɔ ala ka ɲi e kuma ka jugu ala ka ɲi ka jugu i b'a ni de ka nigi mɔgɔ bɛ se k'i ni na mɔgɔ ni ka taa wa n'a ye hɛrɛ kɛ o ye bɔnɛ ye nin ye mun de ye k'an tɛ lafiya mais kunba tɛ dɛ e fili tere juguden ne don i bɛ ka ne ni bɛɛ kun kari ɲɔgɔn na i y'a daminɛ ne ni jara i bɔr'o la ne ni n jɛɲɔgɔn walayi fili ne tɛ yafe ma fili n tɛ yafe ma bi n tɛ yafe ma ala kana yafe ma ma fura ta n ka tension bɛɛ bɛ ka wuli u ye n tɔɲɔ k'an lajaba k'an yira diɲɛ na n tɛ yafe ma kunba fili n tɛ yafe ma a ye n tɔɔrɔ